Bisimilahi arahmani arahimi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi ala kulli hali. Alhamdulilahi min kulli shay'in qadir. An sira hɛrɛ la, Ala m'an tile hɛrɛ la. N'an tilenna hɛrɛ la, Ala m'an si hɛrɛ la. Lasana den Sango Tunkara Makan nafa. Kɔrɔnfurabu Tunkara mɔden Makan nafa. I tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ, jeli saba ni Sisɔkɔ minnu ye kelen kelen. N tɛ foroko ni ɲɔgɔn dancɛ dɔn, nka sokɛw ye jara kunbɛn kɛ yɔrɔ yɔrɔ la, n y'o yɔrɔ dɔn dɛ. Musoya ma fɛn tiɲɛ, cɛya ma ko da. Barika de fɔra. Fatumata Tunkara, n'u ko a ma ko Natu, i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ. Ni Ala ye fɛn min k'i garijɛgɛ ye bi, jeli saba la misi sɔgɔ, n b'o masala bɔ i ye. Ala sera den Sanko, ni maa bɔyɔrɔ ɲɛna, i tan ni yɔrɔ bɛ yen. N'i tan ni yɔrɔ ɲɛna, i bɛ wasa sɔrɔ. N'i ye wasa sɔrɔ, i bɛ ko laban sɔrɔ. Kolonbere, jeli saba la misi sɔgɔ, ne ti ɲinɛ maa ka ɲuman kɔ dɛ. Ɲuman bɛ kasi yanni bi ka se. Kunun o tɛmɛna. Nin fɔlisen in, nin fɔra bamanankɛ min a dan bɛ sugu la, u ko a ma ko sori lejina amanu, don joona sori ani bɔ joona sori. Ne ka bamanankɛ tununna. Banasun 12 tun b'a bolo sugu la, marifa ba 12, kali ba 12, jeliso 700 ni dɛmɛ siso kɔrɔ ba 12 ni hɔrɔn ka 9. Nin hɔrɔnkɛ in tununna. Han, an ko a ma ko Tarawele samaw barintigi ni kɛrɛkɛjɔ maga masa dɔ bɛ su ko se ka dugu jɛ. Tunkara Makan nafa, i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ. Musoya ma fɛn tiɲɛ, cɛya ma ko dilan. Barika de fɔra. Barika bɛ yɔrɔ yɔrɔ la, mankan tɛ ban ye. Natu bala sinɛ den Sango, ni maa ɲɛni sɛgɛnna, diɲɛ doni dan bɛ maa sɛbɛw de kun. I ka makama sɔrɔ Ibrahima ka fɔlisew lamɛn. Nin y'a ka caliden ye. Bi ma diɲɛ da dɛ. Ni diɲɛ mɛnna, a bɛ ban. N'i ye san 1000 balo, i bɛ taa ka diɲɛ tɔ to. N'i ye san 100 balo, i bɛ taa ka diɲɛ tɔ to. Tɛnɛ Kamara den, yanni saya in bɛ gun i na, i bɔkun ye fɛn min ye diɲɛlabɔ kɔrɔ, a to mɔgɔw k'i dɔn. K'a minɛ tile bɛ kwaji la ka taa gosi kɔrɔ kwaji la, soma wallahi, i dɔnnen don. I ni wɔrɔhaniya min bɛ taama, u k'a ma masa Solomani, Muruku Solomani, u k'a ma ko soma. Natu Fatumata Tunkara, barika bɛ maa nafa maa wɛrɛ babu in ma mɔyo a ye na ne karisa maa sina ɲɛna kalo don ni ɲɛna bɛ sɛgɛrɛ. Maa caman bɛ dabali tigɛ, dabali ma ɲɛ bolo. Ni dabali ɲɛna, ɲɛw b'i jɔ i la. Ni dabali ɲɛna, daw b'i kofɔ. Natu Tunkara, sew b'i sɛgɛrɛ dɛ, sɛgɛrɛ kun b'i la. Ala ye hɔrɔnmuso min sɔn dɔnni na, masa in ye dɔnni d'i ma k'i ka mɔgɔw mago dilan ni dɔnni in ye, i ka mɔgɔw jigi tugu ni dɔnni in ye, i ka jigiw ta ni dɔnni ye. Asa Tunkara den Sango, bi ma kow bila ka kɛ dugumakolo in sanfɛ. Kow mɛnna, o bɛ fɔ, o bɛ kɛ, nka ko tɛ ko bɛɛ la, nka ko bɛɛ gansan tɛ. Dalilu ye tiɲɛ ye. Bala sinɛ den, i ni barikaw ni wurudiw dalen bɛ Jɛlibugu la yan, ekɔliso kɔfɛ. I ni soma dan bɛ Jɛlibugu la yan, masa Solomani. I ni wɔrɔhaniya min bɛ ɲɔgɔn bolo, a bɛ n'i kibaruya diɲɛ seleke naani na. O jinɛ in, a b'i kibaruya fɛn min bɛ kɛ don kɔnɔ, ni fɛn min bɛ kɛ waati kɔnɔ, ni fɛn min bɛ kɛ san kɔnɔ, a b'o kibaru f'i ye. N'i bɛ sɛgɛrɛ k'a da dalu de kan, sɛgɛrɛ kun b'i la dɛ. Barika tɛ tulon ye. Ala ye fɛn fila da dugukolo sanfɛ, olu mankutu kuranɛ kɔnɔ. A ko khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayami summa istawa ala al arsh jinni wal insi illa an ya'budu Allah. A ye jinɛ ni hadamaden da ni k'o bila dugumakolo in sanfɛ. Bala sini de sango i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ, i ka jeli sabala ni Sisɔkɔ ka juruw lamɛn. Tunkara Makan nafa Konubere Mɛmaka kabako. Bala Tunkara den hinɛ b'a ka dondo ka wolo Bananba ka mɔ Bananba ka hɔrɔnmuso fini ta Bananba. Kuku Tunkara den ani Naniji Tunkara mɔden, a dalen bɛ nani kabako ani marifa 700 ne de bɛ danbɛ nani. Marakakɛ y'a ka lahasaraw kɛ, a bɔra farinbiramu Tunkara de la. Manga wujunu kabi tanka bɛ de jibasi tun kabi manga ni kɔmɔ manga ni jaani manga ni berete manga ni dindi wali ture fara maako maga Tunkara Maga nafa hunubure i tulo ɲɛgɛlɛ jɔrɔ minnu ye kelen kelen soma Ala tɛ sɔn ko mɔgɔ ka ba jɔn de kɛlɛbaa ni Ala man di. Dunun man di, bala man di, tɛgɛrɛ tulo man di, dɔnkili man di, ngɔni man di. Hɔrɔn bɛ fɛn min fɛ, o de ka di ye. Maa bɛ fɛn min fɛ, o de bɛ diya i ye. Fana Sise den ani Male Tunkara mɔden Maga nafa musoya ma fɛn tiɲɛ dɛ. Natu Famata Tunkara, i cɛsiri diɲɛ take da jamu ye taara kan don i ye fɛn min ye, a sidɔnnen don k'a minɛ tile bɛ kwaji la ka taa gosi kɔrɔ kwaji la. Bɛɛ b'i ba bolo, bɛɛ kunun ye ka sɔgɔmada yanni maa ka so la t'i da k'a ka kunu. Hɔrɔnmuso min da k'a kunu na kasange ni bamananya cɛ Maga nafa. I faso kiba ye Banamba jamana kan kabako baraba mankuna dugukolo sanfɛ. Natu Tunkara, fɛn min ka bon de ka girin. Kabako i ni jinɛ min bɛ taama, u k'a ma ko soma masa Solomani, muluku Solomani, daharo Solomani, baharo Solomani. U k'a ma mulukulu seyifi masakɛ kunna sirife k'a minɛ tile bɛ kwaji la ka taa gosi kɔrɔ kwaji la. Masa Solomani y'a bɛɛ mara, frontière t'a ni maa cɛ. Masakɛ naani de ye diɲɛ dugukolo mara, frontière t'u ni maa cɛ, k'a minɛ diɲɛ kun n'a ko k'a bɛɛ mara k'a ban. Panfɛn ni fofon disi kan den tɛ n yɛrɛ si dɔn ani sɛnɛmafɛn jinɛ ni hadamaden ni ruhaniya. Masakɛ naani, o de ye diɲɛ gouverner k'a ban, frontière t'u ni maa cɛ. O masakɛ naani, fila ye silamɛ ye, fila ye kafiri ye. Kabako sita hadi buna hadi a ye diɲɛ mara diɲɛ fo n'o kɔfɛ, o ye kafiri ye. Namurudu buna kanana a ye diɲɛ mara, kafiri don, k'a minɛ diɲɛ kun n'a kun ka taa bila diɲɛ da la, frontière t'a ni maa cɛ. A ka lansaraw banna diɲɛ foni n'o kɔfɛ. Masa Surakaranɛni a ye diɲɛ mara, silamɛ don, k'a minɛ diɲɛ kun n'a kun, frontière kun t'a ni maa cɛ. Dalilu min b'a bolo, dibi kun don, n'a bɛ se dibi dugu min ma, n'a bɛ jamana min tobi, Ala y'o dalilu d'a ma. A bɛ dibi don k'a to tile gan dere dere fɛ, su bɛ ko i b'i tɛgɛ kuru t'a ye. O mɔɔw bɛ sɔn a ye, o jinɛw bɛ sɔn a ye, o ruhaniw bɛ sɔn a ye. A diɲɛ mara k'a minɛ diɲɛ kun n'a da, frontière t'a ni maa cɛ. A ka lansaraw baara a kan daɲɛna a ka diɲɛ foni n'o kɔfɛ. kɔfɛ silamɛ jumɛn ye diɲɛ mara o kɔfɛ? Masa Solomani. O Solomani caman de b'i nɔfɛ, o ye ruhani ye, jinɛ don, i n'o de bɛ da ka wuli. An k'a ma ko soma, a somaw ka soma. Ko ne ko soma ni su bala sinɛ den Mali Tunkara ni mɔden sango barika tɛ tulon ye dɛ, barika ye Ala ka dɛmɛ ye dɛ. N'a y'a dɔn fɛn min na, a bɛ ye. N'a y'a dɔn fɛn b'a la, a bɛ yanga. N'a y'a dɔn fɛn ji na, a bɛ yanga. Diɲɛ da ni wuli cɛ, Ala ka dɛmɛ don, barika ye Ala de ye. Dugawuden ni su, jelisɔn masa ni su, finɛsɔn masa ni su, gawulɔsɔn masa ni su, maabasɔn masa ni su, numusɔn masa ni su. Muso ma ko tiɲɛ, kini bolo kɛlɛ bolo, numan bolo kɛlɛ bolo. Fatumata Tunkara natu sɔnko ma ni banko ma, i ban dɛ. N'i banna, i bɛ deli kabako, k'i bɛ sɛgɛrɛ ka deli sɛgɛrɛ ko n b'i la dɛ. Pɛnjɛ nin yɛrɛ in lamɛn dɛ, i ma ko bila ka kɛ. Soma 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 maga nafa. Nin yɔrɔnin a bɛ kɛlɛ Musa ni nɔgɔya. Musa mɔden wele alimoti, fɛn min y'a sɔrɔ saya don, o y'i furukɛ ye Baba Sisɔgɔ. Kabako sura sura, saya de y'a dun. N'i ye san 1000 balo, i bɛ taa ka diɲɛ tɔ to. Kɔrɔdugu Musa ni Bɛndugu Musa, Keleya Musa ni Nɔgɔya Musa, Layi Jigi Musa, Ntoro de ye guragura ndirigiden ba kelen yuguba saba sigi faga ni magan faga. A dan bɛ dugukolo jukɔrɔ k'ala ka mɔti wala hayata duna. A ma fɛn kɛ Ala la, dugukolo y'a mara. Ni se tun bɛ su ye, dugukolo tun bɛ ŋuna. A na sanu, o ye furu kɛ, o y'i denw fa ye. Kabako. Natu a barika jeli saba lamini sɔnfɛn na sɔgɔmada kelen, dasi 20,000 ni mɛtiri 20, dasi 20,000, sɛfa 20,000, sɔgɔmada kelen ani mɛtiri 20 basarisi. Kabako, n b'o barika da i ye sɔgɔmada kelen. N ko Ala y'i ci danfɛnw ma de k'i ka mago ɲɛ. Masa in y'i ci danfɛnw ma i k'u mago de dilan, i kana tɔnɔ ɲini a na. I sɔrɔ tɛ maa fɛ, a bɛ Ala de fɛ. Ala ka don ta mɛlɛkɛ Tunkara maga nafa. Muso lankolon de b'a fɔ musoya ye mɔnɛ ye. A n'o tun kɛra cɛ, o tɛ se ka mago dilan. Magoɲɛ masa Tunkara maga nafa. Masa Solomani tile cɛkɔrɔba kelen tɛmɛna Magzumi kɔnɔ. Jamana in bɛ wele ko Bagdadi. O cɛkɔrɔba in, Fatumata Tunkara, Ala ma foyi nɔgɔya cɛkɔrɔba ye dugukolo sanfɛ ni jɛgɛminɛ tɛ. A bɛ jɔ de fili, a bɛ taa balo ɲini baji de kɔnɔ. Ni fɛn min sɔrɔla, a bɛ denbaya balo. Muso b'a fɛ, den 7 b'a kun, nka a tɛ fɛn wɛrɛ ɲɛdɔn dugukolo sanfɛ ni jɔfili tɛ dɛ. A balo bɛ sɔrɔ baji de kɔnɔ. Cɛkɔrɔba in wulila don dɔ la, a taara, a ye jɔw kɛ ɲɔgɔn kan. A ko denbaya ma, a ko fɛn tɛ bolo la bi, a ko n bɛ taa n garijɛgɛ ɲini baji la. Don fɔlɔ min a taara baji la, a ye jɔ laban, a y'a fili ba kɔnɔ. A ye jɔ sama, jɔ ma bɔ ni foyi ni bɔ ala tɛ. A cɛkɔrɔba in, a fari fagara, a nisɔngoyara. A ko nin tɛ garijɛgɛ ɲuman ye. A sɛgɛra. O dugujɛ ko kura. A wulila, a ye baji in sɛgɛrɛ. A ko denbaya ma, n bɛ taa n balo ɲini. A ye jɔ laban, a y'a fili ba kɔrɔ. Kabako, a ye jɔ sama min kɛ, jɔ ma bɔ ni fɛn wɛrɛ ni falisu tɛ. Aa, cɛkɔrɔba in ko, a ko nin kɛra baara ye, a ko nin tɛ garijɛgɛ ɲuman ye. Cɛkɔrɔba in nisɔngoyara, a fari fagara. A y'a da tulu la k'a da jaba la, a ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ o tile bɔ la bi. A seginna kɔ, a taara so. O kɛra don filanan. Fatumata Tunkara, Mali Tunkara mɔden ani Ba Lasinɛ den, Makan Nafa Kunumure. A tile sabanan don, cɛkɔrɔba in ye jɔ kɛ ɲɔgɔn kan ani jɔ bɔra. A ko denbaya ma, a ko bi ye ne tile 2, an tɛ fɛn sɔrɔ. A ko bi n bɛ taa n garijɛgɛ ɲini Ala fɛ ba kɔnɔ. A ko ba ma diya dɛ, a kamana ganna. A ye jɔ laban, a y'a keri ba kɔnɔ. A ye ba mɔ ka ba mɔ, a ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ. Jɔ balala fɛn min na, a y'o sama. O kɛra buteli ye, nka nɛgɛ buteli don ka deɲɛ ani sira yeelelen. O kɛn bɛ ka buteli in daminɛ k'o bari k'o tugu. Aa, cɛkɔrɔba in ko, a ko bi garijɛgɛ fana tiɲɛna. A ko bi ta fana ma diya, jɔ ma bɔ ni foyi ye ni nɛgɛ buteli in kɔ. Cɛkɔrɔba kabakoyara. A ye nɛgɛ buteli in da kɛrɛfɛ, a ye ba cogoba k'a cogoba, a ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ. A nisɔngoyara. Fatumata Tunkara, cɛkɔrɔba in, a fari fagalen, a nisɔngoyara, a galabu bɛɛ banna. A nana bɛ butelinin kelen in dalen la. A ko nin kɔni ye, nin ye kabako ye, nin kɔni ye nɛgɛ buteli ye, nka n ka taa ni nin ye Magzumi sugu kɔnɔ, walisa dɔ kɔni na nin san, i n'a tɛ i ka fɛn mara yɔrɔ ye. Hali ni nin ye dɔrɔmɛ sɔrɔ walima dɔrɔmɛ 2, o na don ali fɛn dɔ la ni ka t'o di denbaya ma. Cɛkɔrɔba in y'o fɔ. A ko nin kɔni, ni n ye nin ko k'a jɛ ba cɛncɛn na yan, na ka nin kɔni feere dɔ ma, dɔ n'a bololafɛn kɔni dɔ mara nin kɔnɔ yen, nin na sa. Cɛkɔrɔba in de ye buteli in filɛ, a daminɛnen bɛ k'o kɔli kilikilikili ni de ye nin sira ye. A tora ka gabakuru ɲini ka buteli in da gosi, a bɛ fɛ ka buteli in da walo k'a kɔnɔfɛn si dɔn. Buteli in da gosigositɔ ni k'a kɔnɔfɛn si dɔn, buteli in da sinna ka poyi ka bɔ a la. Nɛgɛ buteli sisi bɔra buteli in kɔnɔ. Ee, o sisi barika bɛ bonya yɔrɔ, cɛkɔrɔba ye buteli fili badawolo la, ba cɛncɛn sanfɛ. Sisi in de bɛ bɔ, sisi in de bɛ bɔ, sisi in de bɛ bɔ. Aa, sisi in de bɔra ka bɔ ni ka na kabamuranka minɛ ka kɛ sisi belebele. Cɛkɔrɔba in bɛ fama fɛn ma, ɲɛ bɛ jinɛkɛ belebele dɔ jɔlen la. Jinɛkɛ in jɔn bɛ, a bonya a n'a janya, a ka ca mɛtiri 40 ye. Aa, jinɛkɛ in bɛ yɛlɛ ka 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 hee, a bɛ kulo, a bɛ yɛlɛ, a b'a disi bugɔ. Npogi de bɛ jinɛkɛ in na. A sɔnifara o bɛ ne ka maaninfin jɔkundama bɔ. A ɲɛsiw bɔnen bɛ duguma, a dasiw kuluba kelen b'a kuncɛ camancɛ la, o bɔn bɛ fo dugukolo sanfɛ. Jinɛkɛ in b'i sen kɛ ka dugukolo bugɔ, a bɛ to k'i nun fiyɛ ka baji yaara, a b'a disi bugɔ, a b'i lɔ sama, a b'a sen cuncun dugukolo sanfɛ, a bɛ to k'a sen cuncun. Cɛkɔrɔba in siran kojugu, bolila ka t'i bɔ k'i bin cɛncɛn na k'i biri. Jinɛkɛ in y'i ɲɛ kɔrɔta ka cɛkɔrɔba in lajɛ. Ee ha, a ko cɛkɔrɔba in ma, a ko i si banna, i ta tiɲɛna, ne b'i faa. E hadamadenni, e de kɛra sababu ye ka ne bɔ nin buteli in kɔnɔ. A ko ne b'i faa dɛrɛ. Ɛ, cɛkɔrɔba in ko a ma ko mun kɛra? A ko i bɛ n faa, jinɛkɛ ye, e bɛ ne faa k'a da dalu jumɛn kan? Yala n ye mun k'i la? N ye fɛn min k'i la, i b'o de fɔ n ye. Aa, jinɛkɛ in ko n b'i faa. A ko mun na? Jinɛkɛ in ko cɛkɔrɔba in ma, a ko nin buteli min ni e kɛra sababu ye ka ne bɔ buteli in kɔnɔ, a ko ne ye san 800 de kɛ buteli in kɔnɔ. San 800. A ko san 800 in kɔnɔ, kabako, a ko ne ye san 200 kɛ. N ko ni mɔɔ ma ye ne bɔ nin buteli in kɔnɔ nin san 200 in kɔnɔ, ne b'i kɛ baana ye, diɲɛ bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ baanaya la. O san 200 tɛmɛna, ne bɛ nin buteli in kɔnɔ, maa ma ne labɔ, ne ma sago sɔrɔ, n bɛ bɔ buteli in kɔnɔ. A k'o tɛmɛnen kɔfɛ, San 200 wɛrɛ nana, n ko ni mɔgɔ ma ye ne labɔ nin buteli in kɔnɔ, ne n'i kɛ dɔnnibaa ye, k'i kɛ wali ye, diɲɛ bɛɛ na kaba i ka dɔnni na, diɲɛ bɛɛ n'i tɔgɔ fɔ dɔnni na. O san 200 tɛmɛna, maa ma ne labɔ buteli in kɔnɔ. A ko o tɛmɛnen kɔfɛ, ne ye san 200 wɛrɛ kɛ, o san 600 ye. N ko ni mɔgɔ ma ye ne labɔ nin buteli in kɔnɔ, n'i ka masakɛ ye, diɲɛ bɛɛ na kuli i ka masaya la, k'a minɛ diɲɛ kun n'a da bɛɛ na fɔ i ɲɔgɔn tɛ dugukolo sanfɛ. O san 200 tɛmɛna, o ye san 600 ye. Ne bɛ buteli in kɔnɔ, maa ma ɲɛ ne ma ka ne labɔ. Ɔ, ne de n kali k'an siɲɛ nin san 200 min bɛna daminɛ, n'o bɛna kɛ ne san 800nan daminɛ, mɔgɔ ma maa ne labɔ nin san 200 in kɔnɔ, o bɛ kɛ san 800 ye, ne b'i faa. O kɛra diɲɛ maa ma, b'i faa, an t'i to yen abada. Tunkara, a ko e de ye ne bɔ buteli in kɔnɔ ni ka bɛn o san 800 ma. Awa, saya wajibili ka dɛ, ne b'i faa. Cɛkɔrɔba in, foyi t'a to n b'i to yen, kari si t'a la, n b'i faa. Faali min ka di i ye, i yɛrɛ k'i faa cogo fɔ, n b'i faa o faa cogo la. N'i ko n k'i da k'i jeni, k'i mugu to dugukolo sanfɛ, n'o de ka di ye, n b'o kɛ. N'i ko n k'i kantigɛ, n'o de ka di ye, n b'o kɛ. N'i ko n k'i farafara ka bɔ ɲɔgɔn na, n'o de ka di ye, n b'o kɛ. N'i ko n k'i i tɔɲɔgɔn k'i si dugumakolo kɔ kan, k'i ni cɛncɛn don ɲɔgɔn na, n'o ka di ye, n b'o kɛ. N'i ko n k'i ɲɛnama su don dugukolo jukɔrɔ, k'i ɲɛnama don dugukolo jukɔrɔ ka dugukolo datugu la, n b'o kɛ. N'i ko n k'i kan kari, n b'o fana kɛ. Faali o faali, n'o bɛ bɛn ma, e k'i faa cogo fɔ ne ye sa, ne b'i faa o faa cogo de la. Tunkara maga nafa natu tuma min na sa, ni jinɛkɛ in ye nin fɔ cɛkɔrɔba in ye, aa, cɛkɔrɔba in y'i miiri, a ko nin kɛra ne bolo gɛrɛgɛrɛ ye sa dɛ. Ne muso ni n denw bɛ so kɔnɔ, ne de bɛ faa, hali n faa cogo tɛ dɔn. Ee, ala ye faama ye, a bɛ ala wele a kɔnɔ, a bɛ ala deli. Ɛ, n ala, i tɛ ne dɛmɛ wa n'i ka masaya ye, i ka nin jinɛkɛ in sabali caya, i ka hakili ɲuman di nin jinɛkɛ in ma, nin jinɛkɛ belebele, nin nalomaba in. Aa, ala, i ka ne kisi, i ka ne kisi ka ne tanga ni ala kira bonya n'a a barika ye. Aa, ala, n b'i deli. Cɛkɔrɔba in bɛ ala deli a ka gundo la, a bɛ ala deli a kɔnɔ, a b'i dama kasi ka na masa rahmani ma, samiul basir, masa min bɛ mɛnni kɛ. Walahi, diɲɛ bɛɛ ni diɲɛ wuli cɛ, ala min ma foyi filɛ foyi ye f'a yɛrɛ. Tunkara maga nafa. Tuma min na sa, n'o kɛra, ala nana fiyɛlɛ dɔ jigin cɛkɔrɔba in kɔnɔ ka cɛkɔrɔba in hakili sigi k'a ja jɔ cewu. Cɛkɔrɔba in bɛna mun fɔ jinɛkɛ in ye? Jinɛkɛ in bɛ yɛlɛ, a b'a fɔ cɛkɔrɔba in ma, ɲɛnabɔ joona n k'i faa, ne de ye san 800 kɛ kaso la, ne de minɛna. Aa, a ɲɛnabɔ joona n k'i faa. Ɔ, cɛkɔrɔba in ko a ma ko jinɛkɛ in ma, a ko ne b'e ɲininka o, e ko e ye san 800 kɛ nin buteli in kɔnɔ, sababu jumɛn dun ye e se buteli in kɔnɔna ma? Ne jɛnna ni n faali ye, ne kɔni b'a dɔn ne tɛ kisi e tɔɔrɔ ma bi, kari si t'a la, e bɛ ne faa. Nka yanni ka n faa, n b'i ɲininka sababu min y'i se buteli in kɔnɔna ma, i k'o fɔ n ye. Aa, jinɛkɛ in ko payi, a k'i b'o de fɛ? A ko hɔn. A ko sababu min ye ne se buteli in kɔnɔna ma, i b'o dɔn? A ko ayi. A ko masa Solomani de ye ne minɛ, ne de murutira, n ko n ti k'a fɛ, n ma sɔn a kama, a y'a ka kabila jinɛw minɛ k'u bila ne na, u ye ne minɛ ka n siri, a ye ne de ɲɛnama bila kaso la nin buteli in kɔnɔ san 800. Masa Solomani yɛrɛ ntanya ni sisan cɛ, a san 800 ye nin ye. Ale de ye ne bila nin buteli in kɔnɔ ka ne don kaso la san 800, ka sɔrɔ ka ne fili baji in fɛ. Ne de bɛ nin kaso la san 800, ne masa Solomani ka baara de, ne de y'a sɔsɔ, n ma sɔn a ta ma, a ye ne de don kaso la. Ɔ, o san 800, ne de ye damakasi sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni n ka dɔnniya ni ko bɛɛ lajɛlen, ma se ka n yɛrɛ bɔ buteli in kɔnɔ. O tuma na, ne de bɔra buteli in kɔnɔ bi ni ka bɛn bi donya ma. Ne fana ye n kali, mɔgɔ ma maa ne bɔ buteli in kɔnɔ ka bɛn nin san 800 ma, n b'i faa, kari si t'a la. O m'a kɛ diɲɛ mɔgɔ ma, i bɛ taa lakara. Aa, a k'e sera buteli in kɔnɔ, e se sababu de ye nin ye buteli in kɔnɔ? A ko hɔn. A ko nin de ye ne se sababu ye? A k'o tɛ tiɲɛ. A ko ne yɛrɛ wolo ni bi cɛ, fo ka na ne se cɛkɔrɔbaya ma, ni ɲɔgɔnna buteli ni cinini E ɲɔgɔnna jinɛkɛ belebele, hali e sen kɔni kuma tɛ kun baji in sanfɛla la, janko nin butelinin in kɔnɔna. Ne dan t'i ka kuma na. A fɔra jinɛ tɛ nkalon tigɛ, e bɛ nkalon tigɛ kojugu. A ko i ko cogo di? Ee, a ko e ɲɔgɔnna nkalontigɛla fila tɛ. A ko n'i dan b'a la k'i bɛ tiɲɛ fɔ dugukolo sanfɛ k'i ye hɔrɔn ye, i kana kɛ silamɛ, nka kɛ tiɲɛfɔla kɔni, kɛ jinɛ hɔrɔn ye. Jinɛ tɛ nkalon tigɛ abada. Fɛn o fɛn bɛ kɛ san 1000 kɔnɔ, b'a ye. Fɛn o fɛn bɛ kɛ san 100, u b'a ye. Fɛn o fɛn bɛ kɛ san 50, b'a ye. San 10, u b'a ye. E bɛna nkalon tigɛ ne ye k'e tun bɛ nin buteli kɔnɔ san 100 su, o mun nkalon nin ye? Kana nin ɲɔgɔn si fɔ ne ye dɛ, nkalontigɛla in. E ɲɔgɔnna jinɛ kamalenba, i ka bon, i ka jan, hali bolokɔni kelen tɛ ko nin baji in sanfɛla ma, e b'a fɔ k'e donna nin buteli kɔnɔ. Fara nin kuma in ma sa, i fana maloya nin kuma in fɔli la. Hali ni maa wɛrɛ kɔni tɛ, Ala kɔni y'an seere, nka maloya Ala ma dɔɔni sa. Aa, cɛkɔrɔba in jinɛkɛ lakari k'a lakari. He, aa, jinɛkɛ yɛlɛla. A ko hadamadenni, a ko e ma da o la wa? A ko ne bɛ da o la cogo di? I tɛ bɔ an kunna wa? E ɲɔgɔnna bɛ se ka don nin buteli in kɔnɔ? Ne ye se ka don buteli in kɔnɔ, i tɛ don a kɔnɔ. Nka ye ne ye buteli in kɔni dayɛlɛ, e sinna ka pan ka bɔ ji la ka n'i jɔ de. E tun tɛ buteli in kɔnɔ, e tun bɛ ji jukɔrɔ de. Ha, a jinɛkɛ k'o tɛ baasi ye. A ko hadamadenni, a ko kabini Ala ye jinɛ da, a tɛ nkalon tigɛ abada. N b'a jira sa k'a fɔ ne tun bɛ buteli in kɔnɔ. A ko n'i ye s'o la, o kɛ n k'o ye kɛ. Jinɛkɛ in pɛrɛnna, a y'i fara ɲɔgɔn kan, a kɛra sisi ye yɔrɔ bɛɛ, a y'i mɔndɔ mɔndɔ k'i tile cayi. A ko buteli in jɔ. Cɛkɔrɔba ye buteli in wuli k'a jɔ cɛncɛn sanfɛ. Jinɛkɛ y'i fara ɲɔgɔn kan, a sisilama donna buteli in kɔnɔ. A don buteli kɔnɔ, cɛkɔrɔba bolila ni buteli busɔn ye ka na a coro buteli da la coro. Hɛ, a ko payi. Ee, awa, ko jinɛ ko a k'i ma fɔ ye san 800 kɛ buteli kɔnɔ. A ko a k'i bɛ san 10 000 kɛ buteli in kɔnɔ yan sago, i b'i ka so fo lahara jɔ don, foyi t'e bɔ yan bilen. Ɔ, ne kɛra sababu ye k'e bɔ buteli kɔnɔ, e b'a fɔ ne e bɛ ne faa. A banna sago, ni masa Solomani y'i mara san 800, ne bi ne buteli in kɔni, ne t'a dayɛlɛ e da la bilen. Ne bɛna dingɛ ni nɛgɛfin ni nɛgɛ kɛnɛ kɛ k'a da mɔ k'a kɔli kili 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 kili, ani lahara jɔ don cɛ, foyi t'e bɔ buteli in kɔnɔ yan. A ko ee, hadamaden, kana nin fɔ, kana nin fɔ ɲɛ ma koyi, kana nin fɔ. Ɛɛ, a ko jinɛ Tunkara maa nafa, a ko foyi t'e bɔ buteli in kɔnɔ. Mamina ni cɛkɔrɔba y'a ka cɛkɔrɔba fiyɛlɛ kɛ ka jinɛkɛ in nɛgɛn k'a segin buteli in kɔnɔna ma. Ɛɛ, a ko i b'i ka so yan. Jinɛkɛ in de kulola ka bi kulo ka sini kulo, a bɛ kasi, a bɛ kulo. Ee, a ko hadamaden, a ko cɛkɔrɔba, a ko ɲɛ ma i ka labɔ. A ko ne faliko kuma min bɛ e da, ne bɛ labɔ yan bilen, o ti kɛ dɛ. Fo lahara dɔ kɛnɛ ka sa, foyi t'e bɔ buteli in kɔnɔ. Aa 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 aa, tiga ma don a nana mamina sa. N'o kɛra, jinɛkɛ in kamana ganna. A ko cɛkɔrɔba in ma, a ko n bɛ n kali i ye, n bɔ buteli in kɔnɔ nin sen in tɛ fɛn k'i la. Ɛɛ, a ko abada, bɔnɛ n'o b'i la. A ko cɛkɔrɔba in ma, n bɔ buteli in kɔnɔ ɲɛ ma, i bɛ fɛn o fɛn fɛ, n b'o bɛɛ k'i ye. N'i bɛ masaya de fɛ, n b'o d'i ma. N'i bɛ baanaya de fɛ, n b'o d'i ma. N bɔ buteli in kɔnɔ ɲɛ ma, e ka jɔfili ani ka jɛgɛminɛ, ne ɲɛna ne ma ka ne bɔ nin sen buteli in kɔnɔ, e tɛ jɔfili maa ye, i tɛ jɛgɛminɛ maa ye, n b'i kɛ fɛn ye dugukolo sanfɛ. A ko jinɛkɛ in ma, hali n'i y'o bɛɛ fɔ, kaari si t'a la, foyi t'a to ni ne bɛ e bɔ buteli in kɔnɔ fo lahara jɔ kɛnɛ ka sa, fo ka taa dugukolo meleke, foyi t'e bɔ yan. A ko kan'o kɛ koyi, hadamadenw. Ee, n'i y'o kɛ, a ko ye n ta tiɲɛni ye. Ɛɛ, a k'e ma foyi y'a la. A ko f'i k'i kali n ye, n ka sɔrɔ k'i bɔ buteli in kɔnɔ. A ko cɛkɔrɔba in ma, a ko n bɛ n kali ni masa Solomani bonya n'a ka masaya barika n'a ka kira ye, n'i ye ne bɔ buteli in kɔnɔ, ni ne ye fɛn kɛ e la, ni ka ko kɛ e la, a ko n kana wuli ka bɔ n yɔrɔ la. Ala ni masa Solomani bonya n'a ka kiraya barika, Ala ma halakira. Aa, jinɛkɛ y'i kali masa Solomani na. O don ni jinɛw y'u kali masa Solomani na diɲɛ ko kɔnɔ, hali n'u bɛ sa, u b'o ko kɛ. Aa, o tɛ kɔrɔbɔ dɛ. Aa, cɛkɔrɔba ko, a ko ɲɛna. A ko sisan kɔni, a ko n bɛ se k'i labɔ. Ɛɛ, a ko i y'a fɔ dɛ. Ɛɛ, a ko n y'o fɔ. A ko n'i ye ko kɛ n na, a ko masa Solomani barika b'i halaki dɛ. A k'o bɛ kɛ. Bɛn kɛra o ka sɛn kɛra o ma. A nafa tuma min na sa, bɛn kɛra o kan, sɔn kɛra o ma. Ayiwa, cɛkɔrɔba in ye buteli in daga, buteli in, a ye busɔn, a ye datugulan galon ka bɔ buteli in da la. A ye buteli sigi yɔrɔ min na, jinɛkɛ in sisilama bɔra fo ka kaba muranga datugu. Tumanin kelen, a ɲɛ b'a jɔlen na cɛncɛn na. Aa, jinɛkɛ in ko a ma, a ko hadamadennin, a ko n ka foli b'i ye. A y'i suuli cɛkɔrɔba in ye, k'i majigin cɛkɔrɔba in ye ni bonya ni karama ye. A ko n tɛ foyi k'i la. A ko ne ye kalikan min fɔ, o tɛ wuli koyi. A ko ni n ye kalikan in tiɲɛ sisan, ko n bɛ halaki e dɔlen ɲɛna, o bɛ kɛ sisan. A cɛkɔrɔba k'o tɛ baasi ye. Jinɛkɛ in ko a ma, a ko sisan, a ko e tɛ jɛgɛminɛna de ye wa? A ko ne ye jɛgɛminɛna de ye. A ko baara wɛrɛ t'e la dugukolo sanfɛ jɛgɛminɛ kɔ? A ko hɔn. A ko baasi tɛ. A ko cɛkɔrɔba in ma, a ko i bɛ kɛ fɛn ye, i bɛ kɛ baana ye, i bɛ kɛ masakɛ ye. Aa, a k'e bɛn'o bɛɛ di ne ma? A ko ne bɛna n'o sababu de ye k'o f'e ye koyi. A ko ne tɛ, ne m'a fɔ n bɛ taa maaw cɛ ka n'o d'i ma k'a fɔ ayiwa ninnu mara dɛ. Ne kɔni b'a sababu de si mɔ. Diɲɛ yɛrɛ ye sababu ye, foyi tɛ kɛ ni sababu tɛ. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Sababu marakamuso Tunkara Makan nafa. Tuma min na sisan n'o kɛra, jinɛkɛ in bilala cɛkɔrɔba in ɲɛ, u bɛ taa, u bɛ taa. A ko tugu n kɔ. Jinɛkɛ in bilala ɲɛ, u bɛ taama. Jinɛkɛ in ka teli, cɛkɔrɔba in ka taama sen sumana a ɲɛ kɔrɔ. A ye cɛkɔrɔba in ta k'o sigi a bolokɔni kelen kan. A ye sen para ɲɛ fila kɛ yɔrɔ min na, a sera a senyɔrɔ la. A ye cɛkɔrɔba in jigin. A nana kɔ dɔ jira cɛkɔrɔba in na. A ko i ɲɛ bɛ nin kɔ in na? A ko hɔn. A k'i bɛ nin kɔ in mɔ diɲɛ don o don, tile fila saba, i bɛna jɛgɛden saba minɛ nin kɔ in na. I bɛ taa feere a ka dugu masakɛ ma. A ka dugu masakɛ o mago bɛ kɔ min na, nin don. A ka masakɛ tɔgɔ de ko Asirikudu. K'a d'a ma Magzumi kɔnɔ, Dimasika. A ko i ka hɛrɛ sababu ani ka masaya ani ka baanaya ani ka sɔrɔ n'i ka garijɛgɛ, a bɛ bɔ nin jɛgɛ in na. A ko ɲɛ bɛ nin kɔ in na? A ko a ko diɲɛ tile saba o tile saba na, jɛgɛden saba minɛ, i ka taa feere a ka masakɛ ma. Masakɛ mago bɛ jɛgɛ min na, ninnu don. A tɛ nin kɔ in yɔrɔ dɔn. Nin kɔ in kibaru fɔra ye, a tɛ nin yɔrɔ dɔn. Ne de bɛ nin kɔ in yɔrɔ dɔn. Ne bɛ nin kɔ in jiri la. Jɛgɛ finman b'a la, jɛgɛ jɛman b'a kɔnɔ, jɛgɛ bilenman b'a kɔnɔ, jɛgɛ kulɔriw de b'a kɔnɔ. I bɛ nin jɛgɛden saba minɛ tile saba o tile saba, i bɛ taa feere masakɛ la. A b'a san fana sɔngɔ ɲɛnama, sɔngɔ caman na. I ka sɔrɔ ani ka jɛlabɔ ani ka masaya n'i ka garijɛgɛ, a sababu bɔ nin jɛgɛ in na, nin kɔ in de la. Ne bɛ se ka fɛn min jira hadamaden, o de ye nin ye. A k'i sɔnna o ma wa? A ko n sɔnna. A ko maa si tɛ nin kɔ in yɔrɔ dɔn n'anw jinɛw tɛ. Awa, jinɛ bɛɛ tɛ se yan koyi. Ne de filɛ ka siri bɔ i ni kɔ in cɛ, ka kɔ in jira i la. A bɛ ka jɛlabɔ, a garijɛgɛ, a bɛ bɔ nin kɔ in de la. Ugu Tunkara den, Bala Sine den ani Mali Tunkara mɔden. I tulo ɲɛgɛnɛ ye jɔ dɛ, jeli saba lamini Sisɔkɔ griot international. Minnu ye kelen kelen numéro 1, n tɛ sɔgɔw ni ga, n tɛ foroko ni ɲɔgɔn dancɛ dɛ, nka sɔgɔw ye jara kunbɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ, n y'o yɔrɔ dɔn dɛ. Safuru de nana wale nin bɛ naani cɛ Tunkara wele a danbɛ naani bina b'a ka don o ani marifa ba 12 kala ba Ugu Tunkara den, Bala Sine den ani Mali Tunkara mɔden. I tulo ɲɛgɛnɛ ye jɔ dɛ, jeli saba lamini Sisɔkɔ griot international. Minnu ye kelen kelen numéro 1, n tɛ sɔgɔw ni ga, n tɛ foroko ni ɲɔgɔn dancɛ dɛ, nka sɔgɔw ye jara kunbɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ, n y'o yɔrɔ dɔn dɛ. Safuru de nana wale nin bɛ naani cɛ Tunkara wele a danbɛ naani bina b'a ka don o ani marifa ba 12 kala ba 12 jeliso 700 ni dɛbɛ sisan kɔrɔ 12 ni hɔrɔn ka kɔnɔntɔn Bamakɔ bila ka kɛ ne ka marakakɛ tun na ani kɛlɛ sɔtɔrɔw ye ba tigɛ seliw jale badala babakɔ haramara mɔden juru ba bɛ denkɛ na ayan ba bɛ denkɛ ayan tanjugo ba bɛ denkɛ fɔko fɔko tanjugo ne fara ɲatɛra ne kɛnbu deli kɛnbu sito dugu mɔgɔ dugu kɔrɔ dugu fila dugu mɔ dugu. Sabajoba dumu dɔ ka se k'i ne bata santigi malaw junu kabi tan kabi dujuba se tun kabi mɔgɔ nafa. Ni mahatu baba wele jɔnkuru ɲaamɛ a bɛ bakɔrɔba den wele ka wolo ɲɔrɔ tɔrɔ bali bɛɛ k'amani sahi yɛrɛ a sigilen b'aw fɛ Bamakɔ yan hatu den jɔnkuru ɲaamɛ a ka layidu ka ja. N'i ye jɔnkɛ in dɔn jɔn ye, jɔnkɛ in b'i dɔn matigi ye. N'i m'a dɔn jɔn ye, a t'i dɔn matigi ye dɛ. Matigiya ni jɔnya bɛ dɔn mun fɛ? Hu bolokɔnɔfɛn dɔ fɛn d'a ma i ka fɛn jira a la. Jɔnkuru ɲaamɛ nka yɔrɔ o yɔrɔ kalayara, jɔn kamalenw de ye yen minɛ dɛ. Jɔnya tɛ jitɔya ye o, jitɔya ma jɔn kɛ jɔn ye o, farinya de ye jɔn kɛ jɔn ye. Ni min sera jɔ hɔrɔn na k'a minɛ kɛlɛ kɔnɔ, o de bɛ kɛ jɔn ye. N'o tɛ a bɔra jaabe sise de la tɔrɔ yɛrɛ maga siri yɛrɛ sa waane sise maga baju. A ka layidu ka ja nin yɔrɔnin sɔrɔ le jina amanu nin yɔrɔ sori ni bɔjɔla sori makama sori ni y'o calidimi ta aa nin yɔrɔnin b'i ka atu baba wele. Jɔnkɛ min ye sɔnkɔ ma ni banko ma ye, n'a banna a tɛ se sɛden su kɔrɔ, nka ni atu baba sɔnna, a bɛ ntonku sama. Jɔnkɛ min don, a bɛ nɛgɛn de. N'i y'a nɛgɛ ka ban, a bɛ sa i ye. N'i y'ale nɛgɛ ka ban, ale bɛ sa de. Kabako Tunkara maga nafa tuma min na sa, jinɛkɛ in ko a ma, a ko kana ne ɲininka o la, ne taayɔrɔ la. A ko ne bɛ ɲininka hadamadenw. Ne ko masa Solomani kibaru dɛ, a bɛ dugukolo kɔ kan wa? Ee, cɛkɔrɔba in ko a ma ko masa Solomani, a ko hali ne mɔden, hali ne mɔkɛ ka mɔkɛ ta mɔkɛ sigiyɔrɔma wolonwula m'o ye koyi. Anw y'o kibaru de mɛn sɛbɛnnifɛnw ni tarikitigiw bolo k'a fɔ o ye diɲɛ mara masakɛ dɔ ye ko masa Solomani, kira don, nabi ɲuman don, silamɛ don. O tile tɛmɛ ni sisan cɛ, a bɛ san 900 bɔ bi. Ma masa Solomani fatu, masa Solomani fa kuma mɛnna dɛ, a fatu kuma mɛnna, o sara a mɛnna. Jinɛkɛ in ko a ma ko cogo di? A ko i ko cogo di? A k'o kɛra. Aa, a ko masa Solomani daɲɛna, a ko fatura a mɛnna, o sara. Aha, jinɛkɛ in ɲɛnana kwa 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 k'a sen kelen ta k'o cu, a b'a nɔfɛ ka baji yaara, a nisɔndiyara. Ee, a ko o tuma na ja ne kɛra n yɛrɛ o, ja ne ka yɛrɛma hɔrɔnya n kɛra n yɛrɛ. Ee ee, a ko masa Solomani sara, ko o sara. Ee, a ko a banna. A ko o tuma na ne ka kaso banna. Yɔrɔ o yɔrɔ ka di ne ye, fɛn o fɛn ka di ne ye sa, ne n'o kɛ ka n sago kɛ ka n dɔngɔ kɛ. Min ka di ne ye, ne n'o fɔ, ne n'o kɛ. Masa Solomani sali a banna. O tuma ne ka lafiya ani n ka yɛrɛma hɔrɔnya ani n ka yɛrɛ ta, o sabatira dugukolo sanfɛ. Jinɛkɛ in yɛlɛla, a ko hadamadennin ma, cɛkɔrɔba in ma, a ko k'an bɛ ka tile yɛrɛ caya, a k'i ni ne tɛ ɲɔgɔn ye sa dɛ, fo ka taa diɲɛ fini wolo fara, e ni ne tɛ ɲɔgɔn ye bilen. Ne se ye min ye, o ye nin ye k'o jira e la, o ye nin kɔ in ye. Awa, i b'i wasa don nin na sa ka tile yɛrɛ caya. Ne taara. Jinɛkɛ in wulila ka kabamuranga minɛ, a bɛ kulo cogo min na, a bɛ yɛlɛ, a bɛ kulo cogo min na, a bɛ yɛlɛ. A ko ne kɛra n yɛrɛ ye sa, ne ye n ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, ne ye n ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, ne bɔra kaso la, ne bɔra jɔnya la. A b'o fɔ, a bɛ yɛlɛ, a bɛ fiɲɛ minɛ, a bɛ kabamuranga la, a bɛ taa, sitanɛ bɛ taa ifiritu. Ifiritu in taalen, cɛkɔrɔba in a y'a ka jɔ fili, a ye jɛgɛden saba minɛ, bilenman ani jɛman ani finman, a n'o jɛgɛ couleur saba bɔra. Aa, cɛkɔrɔba in kabakoyara nin kɔ in na. O jɛgɛ ninnu, a y'u minɛ k'u kɛ nbalan kɔnɔ, ani y'u ɲɛsin Mawuludu ma Dimasika. A nana se Arsikudu ma, a y'o ka dakɔlɔsibaa sigilen sɔrɔ yen, a y'o fo, o y'a laminɛ. O ko a ma, a kɛra cɛkɔrɔba, e bɔra min, e bɛ taa mini? A ko jɛgɛ dɔ de bɛ n kun yan. A ko ne yɛrɛ wolo ni bi cɛ, ne m'o ɲɔgɔnna jɛgɛ ye fɔlɔ, jɛgɛ kabako ma. Ɛ, gardien ko a ma k'o ye mun jɛgɛ ye? Na k'o filɛ. A ye jɛgɛ in ye, jɛgɛ ninnu bilenman, jɛman ani nɛrɛmuguma. Aa, a gardien ye kun tufa, a ko ne yɛrɛ wolo ni bi cɛ ma nin ɲɔgɔn ye. Ee, a ko nin ye jɛgɛ de ye, a ko nin ye jɛgɛ de ye koyi. A gardien ko a ko na n k'i latɛmɛ. Ɛɛ, a ko ne yɛrɛ wolo ni bi cɛ ma nin ɲɔgɔn ye. A ko masakɛ yɛrɛ ma nin ɲɔgɔn ye. A y'a latɛmɛ, a donna palais ba in kɔnɔ, a taara a sɔrɔ Arsilihudu a ka minisiriw sigilen bɛ. Kabako, Arsilihudu bɔra, a ye jɛgɛden saba in bɔ, a y'u jira masakɛ la. A ko masakɛ, a ko naamu. A ko ne ye ka dugu faantannin dɔ de ye. A ko ne tɛ fɛn wɛrɛ jɛgɛ minɛ na kɔ. A ko ne mɛnna n ka jɛgɛ minɛ na, nka ne ye jɛgɛw minɛ bi, kabini Ala ye n da, n m'o ɲɔgɔnna jɛgɛ ye dugukolo sanfɛ bɛɛ. Ne siranna jɛgɛ ninnu ɲɛ, n ko n bɛn'u jira e la, e min ye masakɛ ye, i bɛ fɛn dɔn, i ni fɛn dɔnnaw bɛ jɛ la, i ka jamana maabaw ka ca. Ne yɛrɛ nin wolo ni bi cɛ, ne ma nin jɛgɛ ɲɔgɔnna ye dɛ. Ne nana nin jɛgɛ in jira e la. Arsilihudu ye jɛgɛ in filɛ. Ee, a ye sɛbɛnnifɛnw lajɛ, a ye jɛgɛ in kibaru sɔrɔ sɛbɛnnifɛnw kɔnɔ, a ye jɛgɛ in kibaru sɔrɔ sɛbɛnnifɛnw kɔnɔ. Kɔ in kibaru fɔra ye, nka ale yɛrɛ fa ma kɔ in yɔrɔ dɔn. Ale yɛrɛ min ye den ye, ale tɛ kɔ in yɔrɔ dɔn. Aa, Arsilihudu kabakoyara. A k'e bɛ nin kɔ in yɔrɔ dɔn wa? A ko ne bɛ nin yɔrɔ dɔn dɛ. A k'e ye jɛgɛ in minɛ nin kɔ minɛ, e b'a yɔrɔ dɔn? A ko ne b'a yɔrɔ dɔn. A ko e ka jɛgɛ ye joli ye? A ko masakɛ, n'i ye fɛn min di ne ma, o bɛ ne ɲɛ. A ko a ye bɔ ni dinari 1000 ye, a ka bɔ sanu 1000 ye, a k'a di nin cɛkɔrɔba in ma. Ne yɛrɛ nin bolo ni bi cɛ, ne ma nin jɛgɛ in ɲɔgɔnna ye ba, nka nin jɛgɛ in kibaru fɔra ne a mɛnna. Maa min kɛra sababu ye ka n'o jɛgɛ janya ne na bi, ne n'o sɛbɛn sɔn dɛ. Dinari 1000, sanu musokali 1000, o bɛɛ dira cɛkɔrɔba in ma. Cɛkɔrɔba in nisɔndiyara. A ko i bɛ se ka na ni dɔwɛrɛ ye nin kɔfɛ wa? A ko n bɛ se ka na ni dɔwɛrɛ ye. A ko nin tɛ baasi ye. A y'a ka dinari 1000 minɛ. Cɛkɔrɔba taara a ka so, a ye fɛn caman san ka taa di denbaya ma. O Arsilihudu, ale de y'i kanto a ka jɔnmusonin ma. A ko jɔnmusonin, a ko taa nin jɛgɛden saba in jira, i ka n'a di n ma n k'a dun. Jɔnmusonin de ye jɛgɛden saba in minɛ ni ka taa n'u ye gabugu kɔnɔ, ka tulu bilen ŋaɲaŋaɲaŋaɲa, ka jɛgɛden saba in bila a kɔnɔ. Jɛgɛden saba in jirannen k'a ban, n'u mɔna, a y'u yɛlɛma ni ka kɔgɔ ni jaba kɛ k'u labɔ tuma min na, k'u da asiyɛti kɔnɔ, fɛn dɔ de ye kogo pɛrɛn ka sin ka bɔ ka n'i jɔ. Jiribulu b'a bolo. Jɔnmusonin jɔn bɛ ka na jɛgɛden saba in dalen sɔrɔ tulubilen cɛ la, ka jiribulu da jɛgɛden saba in kan. A kumana jɛgɛden saba in fɛ, jɛgɛden saba in y'a laminɛ. A ko ne na aw farala kumakan min kan, a b'o a k'a kan kan wa? A b'a kumakan kan wa? U k'an b'a kan, an b'a kan, an b'an kumakan kan. O yɔrɔ bɛɛ, jɛgɛden saba in sisira k'u kɛ bugurijɛ ye. O fɛn sina in, a ye kogo pɛrɛn, a donna a nɔ na. O kɛra ka jɔnmusonin dɔlen to. Jɔnmusonin siran kojugu, kirinna fo k'o hebeku ka n'o fara duguma k'o kolonkolon. Jɔnmusonin taara a fɔ Arsilihudu ye. Aa, a ko makɛ, a ko kabako fadunya fa farankaba. A ko mun kɛra? A ko n ka jɛgɛw ma mɔ. Ee, a ko makɛ, a ye jɛgɛw sisilen bugurijɛlama ta ni ka n'o jira masakɛ la. E masakɛ, k'i ye n ka jɛgɛw sisi k'u jeni fo k'u tiɲɛ. E, a ko ne makɛ, a ko ne m'a jeni k'a tiɲɛ. A ko jɛgɛw mɔna fo u kɛra e yɛrɛ sago ye tuma min na, ne ye jaba a n'a dunfɛnw da a sanfɛ. Aa, ne makɛ, a ko fɛn dɔ de ye kogo pɛrɛn. A fɛn in ka bon, a ka fin, jiribulu b'a bolo. O de nana jiribulu jirifurabulu in da jɛgɛ ninnu sanfɛ. A kumana jɛgɛw fɛ, jɛgɛw de kumana a fɛ k'u to tulubilen cɛ la. A ko ne na aw farala, a b'a k'a kan wa? Yala aw b'a k'a kan wa? Jɛgɛw ko an b'an k'a kan, an tɛ wuli ka bɔ a kan, an b'an kan kan, an tɛ wuli ka bɔ a kan. A ye jɛgɛw sisi k'u kɛ bugurijɛ ye, ka kogo pɛrɛn ka don a nɔ na. A ko makɛ, ko de kɛra ne na bi dɛ. Arsilihudu ko a ko i ko cogo di? A k'o kɛra. A ko e ko cogo di? A k'o kɛra dɛ. A ko nin ye kabako ye. Ɔ, u k'an tɛ cɛkɔrɔba in yɔrɔ dɔn, a dun bɛ dugu in kɔnɔ. Arsilihudu ye masakɛ hakilitigi. A ko a y'a hakili sigi. A ko cɛkɔrɔba in, a bɛ na ni dɔwɛrɛ ye nin kɔfɛ, sabu ne y'a ɲininka, a ko maa si tɛ kɔ in yɔrɔ dɔn n'ale yɛrɛ tɛ. A bɛ jɛgɛ in minɛ kɔ min na, ale kelen b'a yɔrɔ dɔn. O tuma an k'an muɲu, a bɛ na ni dɔwɛrɛ nin kɔfɛ. An bɛ nin ko ɲɛɲini, nin ko k'an ka ɲɛɲini han. Tunkara, tile 3 dafalen, cɛkɔrɔba in y'a ka jɔ minɛ, a ye sira minɛ, a tora ka taa, a taamana fo ka na se kɔ in da la. Ni cɛkɔrɔba in mana kelen dɛ, maa tɛ kɔ in yɔrɔ dɔn. A nana se kɔba in na, jɛgɛ suguya bɛɛ b'a la. Bilenman b'a kɔnɔ, nɛrɛmuguma b'a kɔnɔ, jɛman b'a kɔnɔ, finman b'a kɔnɔ, binkɛnɛnama b'a kɔnɔ, kalakalalen b'a kɔnɔ. E bɛ jɛgɛ suguya o suguya, couleur sugu o sugu ɲini dugukolo sanfɛ, a bɛɛ jɛgɛ bɛ kɔ in kɔnɔ. A y'a ka jɔ fila bɔra ni jɛgɛden saba ye, a y'u bila npalan kɔnɔ, a ye ji suuru a kan, a ye ɲɛsin Makusumu ma Dimasika, a bɛ taa Arisilukudu fɛ yen. A bɛ taa masakɛ den fɛ yen. A tora, a bɛ taa, a bɛ taa, a bɛ taa. A selen kɔfɛ palais ma, gardien ko: "I nana wa?" A ko: "N nana." O ye da yɛlɛ, a donna. A donna fo ka na se palais cɛmancɛ la. O minisiriw sigilen bɛ, o kumana Arisilukudu fɛ. Ɔ, ko i ka jɛgɛminɛna nana dɛ. A ko: "A y'a se mɔ yan, n y'a s'a ma." A ko: "I nana ni jɛgɛ ye?" A ko: "N nana n'a ye." A y'u bɔ k'u jira a la. Jɛgɛ ninnu ni b'u la, u ɲɛnamanen don, couleur saba in bɛɛ. Arisilukudu y'u san kolonkisɛ 1000, dinari 1000, sanu mutukali 1000. A ko e ka taa. Arisilukudu ko jɔnmusonin ma, a ko: "Jɛgɛ ninnu minɛ, i ka t'u jira, i ka n'u di n ma, n k'u dun." A ko a ka premier ministre ma, a ko e ka fara jɔnmusonin ka gabugu kɔnɔ. A ye fɛn min fɔ, o ka kɛ aw ɲɛna. N'i ye fɛn min ye a ko ɲɛna, i ka n'o lakali n ye. A premier ministre k'o tɛ baasi ye. Jɔnmusonin ye jɛgɛden saba in minɛ, a donna n'a gabugu kɔnɔ. A ye tulu bilen, a ye jɛgɛden saba in bila a kɔnɔ, a y'u jira. Premier ministre sigilen bɛ fauteuil kɔnɔ ni k'i ɲɛ bɛɛ jɔnmusonin tobilikɛtɔ ma. A tilalen kɔfɛ, n'a y'a maɲɔgɔnw k'a la, a tɛ dun minnu kɔnɔ, n'a y'olu suuru a sanfɛ, n'o ye masakɛ dumuni ye, u b'o sigi la, ale ni jɔnmusonin fila, premier ministre, gabugu kɔnɔ. O fɛn min n'o bɛna jɛgɛ ninnu sisi k'u jeni k'u kɛ buguri ye, o pɛrɛnna ka kogo pɛrɛn ni ka bɔ ŋani jɔ. Sokɔnɔna fan bɛɛ kɛra dibi ye. A ye jiri furabulu kɛnɛ bɔ, a y'o da jɛgɛ ninnu sanfɛ. A ko: "Ne na aw farila min na, a b'a kuma k'a kan wa?" U ko: "An b'a kan, an b'an k'a kan, an b'an kuma k'a kan." A ko: "A b'a kan?" A ko: "An b'a kan." O yɔrɔnin bɛɛ, a y'u sisi k'u jeni fo k'u kɛ bugurijɛ ye, k'u to minɛn kɔnɔ. A ye kɔ don nin yɛrɛ ka premier ministre sigilen to fauteuil kɔnɔ ni jɔnmusonin. Premier ministre yɛrɛ siran kojugu, ani fauteuil de garabasara ni ka n'a fara duguma fo k'a kolokolo. A premier ministre bɛ wuli tuma min na, siga ma don a nana koyi. O taara ka samarasigi fila dɔlen to, ka taa ka samarasigi fila to gabugu kɔnɔ, ani kule de bɛna palais kɔnɔ. O masakɛ ko: "A kɛra da, Arisilukudu hee." A ko: "Sefili Muluku." A ko: "Naamu." A ko: "Ninnu tɛ jɛgɛ duntaw ye koyi." A ko: "Mun na?" Hee, a ko: "Masakɛ, a ko Tunkara, a ko nin jɛgɛ ninnu, jɔnmusonin y'a f'i ye cogo min na, o don koyi. A ko fɛn dɔ de bɛ kogo pɛrɛn ka don jɛgɛw mɔnen kɔfɛ ni k'a maɲɔgɔnw da o sanfɛ, o fɛn sinna ye, o de nana furabulu kɛnɛ da o sanfɛ. A ko: 'Yala a b'a k'a kan wa?' Jɛgɛw ko: 'Ɔhɔ, an b'an k'a kan.' Yala a b'a k'a kan? Ko: 'Ɔhɔ, an b'an k'a kan.' A ye jɛgɛw sisi k'u kɛ bugurijɛ ye, ka kogo pɛrɛn a nɔ na ka don a tunu na. Aa, a ko masakɛ, a ko jɔnmusonin ma nkalon tigɛ dɛ. A ko: 'I ko cogo di?' A k'o kɛra. Masakɛ ko: 'A ko an ka nin ko in ɲɛɲini.' Han, a y'a ka minisiriw bɛɛ wele, ka kankɔrɔsigiw bɛɛ wele, k'a ka fanga dawulatigiw wele, k'a ka fanga sanukurutigiw wele, ka kɛlɛkuntigiw wele, ka kɛlɛ denbatigiw wele, ka kɛlɛ sanukurutigiw wele, ka kɛlɛ warabaw wele. Tunkara Makan Nafa bi ma kow bila ka kɛ, kow t'u ba kɛnɛma, k'u bɛ bɔ walima bɛɛ ye ko ye. Ale ye nafolomafɛn minnu di cɛkɔrɔba ma, o taara. Cɛkɔrɔba taara a ka denbaya lahinɛ. Dumuni fɛn o fɛn ka di o ye, o y'o suma bɛɛ ɲini ni ka se denbaya ma. Cɛkɔrɔba, aa, sɔrɔ yiriwara, sɔrɔ jidira. U ko masakɛ ma, Arisilukudu, o tuma jɛgɛminɛna min bɛ na ni nin ye yala e tɛ jɛgɛminɛna in yɔrɔ dɔn ee a ko ne tɛ jɛgɛminɛna in ka so yɔrɔ dɔn a ko nka a ko jɛgɛminɛna in a ko tile saba o tile saba bɛn kɛlen don a ka sɔn kɛlen don a ma a bɛna jɛgɛ ninnu feere bɔ yan a ko an k'a kɔnɔ nin segin tile saba tɛmɛnen cɛkɔrɔba in y'a ka jɔ ta a taamana kungokolo fɛ a nana se kɔ in da la a ɲɛ bɛ kɔ in jɛgɛw la couleur sugu b'a la a ye jɔ fila bɔra ni jɛgɛ den saba ye a y'o kɛ npalan kɔnɔ a ye ji sugur'a kan f'a bi sen teliya a bɛ taa feere masakɛ ma ɛ sabu ale bɛ fɛn minnu sɔrɔ jɛgɛ ninnu sɔngɔ na maa t'o ɲɔgɔnna sɔrɔ minɛn na ye koyi kolon 1000 sanu musokani 1000 dinari 1000 jɛgɛ ninnu bɛ san o de la cɛkɔrɔba y'i teliya a sera palais da ma yen gardien ye dabila a ye a tɔ kɛra sa gardien t'a ɲininka bilen a nana se palais kɔnɔna ma minisiri ni masakɛ yɛrɛ dafalen bɛ a nana masakɛ sɔrɔ palais ba in kɔnɔ A n'a ka fanga dawulatigiw a n'a ka fanga maabaw u sigilen bɛ u dafalen don kabako ani jɛgɛ in nana masakɛ ko a ma ko cɛkɔrɔba i nana wa a ko n nana a ko bisimila a jɛgɛden saba in bɔ a y'o di masakɛ ma masakɛ y'u san dinari 1000 sanu mutokali 1000 kolonkisɛ 1000 a ko hɔn o minɛnen cɛkɔrɔba ko a bɛ bɔ a ko cɛkɔrɔba a ko an kɔnɔ dɔɔnin a k'i sigi a ko jɔnmusonin ani premier ministre mɔ a ko o kuma a ko ne ni e ani jɔnmusonin an ka don gabugu kɔnɔ jɛgɛ ninnu ka tobi ne yɛrɛ ɲɛ na u ka mɔ ne yɛrɛ ɲɛ na fɛn min b'a kɛ jɛgɛko la n k'o si dɔn o don kɛlɛ denbatigi kɛlen bɛ ka palais kɔnɔna fa kɛlɛ sanungurutigiw caman sigilen bɛ kɛlɛ warabaw sigilen bɛ kɛlɛ suturaw kɛlen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ minɛ kabako o kɛlen Jɔnmusonin a donna gabugu kɔnɔ masakɛ sigilen bɛ premier ministre sigilen bɛ u ɲɛ jɔlen bɛ jɔnmusonin na a ye jɛgɛ ninnu sananko k'u ban a y'u bila tulubilen la jɛgɛ ninnu tobira k'a jiran k'a ban jɛgɛw tɛ dun fɛn minnu kɔ a y'olu tigɛ tigɛ n'u k'u sogolo k'u bila jɛgɛ sanfɛ tuma min na sa a tɔ bɛna to an k'a dun ye masakɛ sigilen bɛ koyi a ma kɛ masakɛ ɲɛna sinon a tɛ sigo tɛ o jinɛkɛ belebele in o ye kogo pɛrɛ f'a ni jiribuluw bɛna a kunkolo fan bɛɛ ye jiribolo ɲansan ye a nan'i jɔ a ye furabulu da jɛgɛ ninnu kan a ko jɛgɛ ninnu ma yala a b'a kumakan kan wa u ko an b'a kan a ko a b'a kumakan kan u ko an b'a kan a ye jɛgɛw sisi k'u jeni fo k'u mugu to masakɛ yɛrɛ dɔnnen ɲɛna masakɛ siran kojugu f'a ni fauteuil nana fara duguma fo k'a kolonkolon aa ale n'a ka premier ministre si ma si kɔn palais kɔnɔna ma f'u y'u bolo banamini ɲɔgɔn ye boli fɛ jɔnmusonin kɔni tɛ o boli kojugu f'o taara k'a ka tafe pendeli dalen to yen jinɛkɛ in nana nako la nin sen ye masakɛ yɛrɛ dɔlen ɲɛna o juguyara kɔrɔlen ta ye a tun bɛna wuli ni so fankelen ye koyi a tununna aa aa masakɛ ko a ko premier ministre ma a ko waleya faamuna a ko ko ɲɛdɔnna a si dɔnna a ko nka nin tɛ baasi ye a y'a ka kɛlɛ denbatigiw wele k'a ka kɛlɛ sanungurutigiw wele ka kɛlɛ warabaw wele a ko a ye kɔrɔfɔ ye wa u ko an y'a ye a k'a ye waleya ye u ko an y'a ye awa ko nin don a ko cɛkɔrɔba in ma a ko sisan ne ɲɛ ye e ye ne sen ye e ye ne tulo ye e ye e tɛ tila ne na bilen koyi e bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɛ dugumakolo sanfɛ ne b'o kɛ e ye a ye sanu mutokali 12000 dinari mutokali 12000 kolonkisɛ mutokali 12000 a ye fɛn bɛɛ 120 fila fila di cɛkɔrɔba ma a ko taa nin di i ka denbaya ma a ye mɔgɔw d'a kan ka du kelen di yan na o n'a sanu n'a yakutu n'a fauteuil n'a fɛn bɛɛ lajɛlen a ko e ka hɔn na a ko cɛkɔrɔba in ma a ko an bɛna baara in kɛ cogo min na i b'a si dɔn wa a ko ayi a ko kɔ in bɛ yɔrɔ min na a k'i bɛ taa kɔ in de jira n na n bɛ tabale gosi ne ni n ka kɛlɛbolo de bɛ wuli n bɛ marifaw kɛ ɲɔgɔn kan sɔjɛ da fila kɛlɛbolo de bɛ dilan ɲɛ marifa 120 kala 120 n b'a kɛ ɲɔgɔn kan ne ni kɛlɛ de bɛ foni n b'i bila kɛlɛ cɛmancɛ la i bɛ taa kɔ in yɔrɔ jira n na ne bɛ nin ko in ɲɛɲini k'a ɲɛ sɛgɛsɛgɛ ka taa n tɛgɛ d'a ko kisɛ kan. Aa, jɛgɛminɛna ye cɛkɔrɔba k'o tɛ baasi. A ko n'o dama don, masakɛ, o ka nɔgɔn, ne fana bɛ t'i jɔ fo kɔ in dankan na, o bɛ kɛ. Tuma min na sa, a ye fɛn bɛɛ lajɛlen di cɛkɔrɔba in ma k'a ban ka du kelen ɲɛ na, a fɛn bɛɛ lajɛlen n'a hɛrɛ bɛɛ, cɛkɔrɔba de y'i labɛn. Kabako, cɛkɔrɔba y'i labɛn, u yɛlɛla sow kan, u taamana ani nin kɛlɛboloba in ka kungokolon minɛ. U tora o taama de la fo ka n'u se kɔ in da la. U bɛna surunya kɔ in mɔ, masakɛ ko kɛlɛbolo ma, a ko aw ka kungoda kungodaw minɛ minɛ, aw ka kungodaw minɛ, aw ka kulujukɔrɔlaw minɛ, aw ka fugakɛnɛw minɛ minɛ. A ye kɛlɛ tila tila kungodaw ni ɲɔgɔn cɛ ani kulujukɔrɔlaw ni fugakɛnɛw ani tudawolo. Kɛlɛbolo jɛnjɛnna olu la k'o yɔrɔw fanw minɛ, k'o yɔrɔw kɔlɔsi, k'olu minɛ kili kili kili. Tuma min na sa, n'o kɛra, ani cɛkɔrɔba in kelen, u cɛ fila de taamana ka fugakɛnɛ taama ni ka na don kulukoolinin dɔ cɛra. O kulukooli in jɛla ka na kɔ in dalen sɔrɔ, a walankatalen bɛ, a ji jɛn bɛ ko nɔnɔ kɛnɛ. A ko masakɛ, a ko naamu, Asulukudu, awa, a ko ne bɛ jɛgɛ minɛ kɔ min na, a ko a kɔ filɛ nin ye dɛ, nin kɔ in don. Ne saba o saba n bɛ jɛgɛ minnu minɛ, u filɛ nin ye, i yɛrɛ ɲɛ b'o la, ɲɛ ŋɛ ɲɛ ŋɛ, an taa ɲɔgɔn fɛ bɛ nkalon kɔrɔ b'a b'a k'u filɛ dɛ. Aa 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 aa, Asulukudu, a ye kɔ in jɛgɛw filɛ, a ko hatɛ, a ko nin don. Sɛbɛnnifɛn minnu b'a kun, a y'o sɛbɛnnifɛnw bɔ, o gafe bɔ ni k'o kalan k'o ban. Kɔ in fɔra cogo min na, a sabatilen bɛ dugukolo fan min fɛ, kulu minnu kɛlen bɛ k'a kooli, o bɛɛ sɛbɛnnen don sɛbɛnnifɛnw la. A ko masakɛ, masakɛ ko, a ko cɛkɔrɔba ma, a ko e tilara i ka baara la, hatɛ, a ko nin yɛrɛ tigi don. A ko nin fɔra sɛbɛnnifɛnw na, a bɛ san ba yirikaw bɔ. A ko ne tun b'a dɔn Ala bɛna nin kɛ ne garijɛgɛ ye, ko ne bɛ nin ye ɲɛ la. A ko e tilara koyi. A kumana a ka cɛdenw fɛ, a ko a ye na bugu kooli nin kɔ in na la. Kabako, u ye bugu de kooli kɔ in da la. Masakɛ yɛrɛ kelen donna bugu in kɔnɔ. A ko a ka kɛlɛdenw ma, a ko fo ka taa fɔ don min na ne mago sera aw ma, ko ne bɔra bugu in kɔnɔ ni ka wele sama a ma, maa si kana na nin kɔ in da la, maa si kana na ne ka bugu da la, f'a ka n yɛrɛ ye kɛnɛma don min na. Maa si kana na bugu da gosi na, o maa kana don bugu in kɔnɔ. Aa, kɛlɛbolo k'o tɛ baasi ye. A ka kɛlɛ général k'o tɛ baasi ye. Masakɛ a n'a premier ministre k'o bɛ kɛ. U ye bugu in de kooli k'a ban. Masakɛ kelen n'a ka npamuru n'a labɛnnen, cɛminɛn ni cɛfarinya labɛn ko la, a kelen donna bugu in kɔnɔ. O cɛkɔrɔba ni kɛlɛbolo tɔw seginna, u kɛlen bɛ ka kungodaw minɛ minɛ, u tɔw tan b'u sigi, balow b'u fɛ, so karafejuruw fo ne bɛ fan bɛɛ fɛ. U ni kɛlɛ denbatigiw ka kɛlɛ sonsorolen bɛ kungokolo kɔnɔ, kungokolo minɛnen don u fɛ. Bala Tunkara den Sanu Tunkara Makan Nafa, tuma min na sa, n'o kɛra, u ye su 3 kɛ. Arsulukudu, masakɛ den de bɛ bɔ min k'i yaala yaala kɔ in dawolo la, a bɛ to ka kɔ in munumunu, a bɛ to ka kɔ in munumunu, a b'a ka npamuru bɔ ka to k'o susu kɔ ji la, ka to k'o susu. A tora o yaala la, a bɛ kɔ in munumunu, a sera ka nbɛda dɔ ye, o siraba kelen in cilen bɛ ka kungokolo minɛ. Ale y'o nbɛda in minɛ, a tora taama n'o nbɛda fɛ, a bɛ taa, a bɛ taa, a bɛ taa, a bɛ taa. A tora o taama min na, a nana karanga belebele dɔ ye, o ye dugu ye. Dugu in a karanga, a k'o ye sanu ko de ye, dugu belebele, nka dugu in bɛɛ koolilen bɛ ni karanga kogo de ye. Ale taamana ka na se dugu in karanga ma, a ye karanga in da bugɔ, maa ma kuma. A ye karanga in da ɲɔni, sanu ko don, ko in da yɛlɛla, a kɛra i n'a fɔ maa kɛn bɛ k'a dɛmɛ. Daba in yɛlɛlen, ale ɲɛ bɛ sow jɔjɔlen la, dakabana sow, a n'a sanu n'a yakudu, a n'a marijanɛ. a n'a fauteuilw a n'a liw, ale ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen dafalen la. Sokɔnɔnaw bɛɛ masirilen bɛ k'u masiri, nka maa tɛ so ninnu kɔnɔ, maa tɛ dugu in kɔnɔ. Maa tɛ dugu in kɔnɔ. A tora a bɛ yaala yaala, a bɛ yaala yaala, a nana se dugu camancɛ ma. A ɲɛ bɛ pale dɔ la dugu camancɛ in na. A taamana ka se pale in ma. A nana, a ye pale in dayɛlɛ, a donna, a ma maa ye. A ɲɛ bɛ kɔnɔw na pale in dukɛnɛ in na. Kɔnɔ sugu o sugu n'i b'o ɲini diɲɛ kɔnɔ, o bɛɛ bɛ pale in dukɛnɛ na. Nka jɔ de kɛn bɛ ka pale in kogow minɛ minɛ sanfɛ. Kɔnɔ ninnu tɛ se ka bɔ k'a f'u bɛ pan ka taa fan wɛrɛ fɛ. N'u panna cogo o cogo, u bɛ taa ci jɔ la, u bɛ segin u kɔ. Aa, Arisilukudu tora ka yaala yaala, a ma fɛn wɛrɛ ye. A tora ka pale in daw yɛlɛ kelen kelen, a b'u yɛlɛ. Dugu yɛrɛ bɛɛ, a ma maa ye. A nana se fo pale in fanfan kɔnɔ, fo ka na se soden kelen ma. O soden in fɛrɛlen bɛ, yeelenw mananen don, masiriw bɛ yen, sumadamalaw bɛ yen, wusulankasaw bɛ yen, lɔtɔkɔlɔnkasaw bɛ yen. A nana li kelen sɔrɔ. O li in ye sanu li, a fɛnsɛnnen bɛ soden in camancɛ la. O soden kelen in camancɛ la, sange jɔlama bɛ li in kunna. A ye funankɛnin dɔ de sigilen sɔrɔ o kan, kamalennin. Kamalennin in cɛ ka ɲi, a jɛn bɛ, a kunsigi bɔn bɛ f'a bɔkolo sanfɛ, nka cɛfarinya minɛnw olu dafalen don a la. Kamalennin in na, n'i y'a ye, a ka masiri bɛɛ dafalen don a la. Wɛriw sigi sigilen don kamalennin in kɛrɛfɛ, dumuniw sigi sigilen don kamalennin in kɛrɛfɛ, nka kamalennin bɛ li camancɛ de la. A tɛ wuli k'i dɔn. N'a sɛgɛnna sigili la li camancɛ la, a b'i da. Arisilukudu y'a kɔlɔsi su 3, tile 3, a ma sin ka girin ka don kamalennin kan dɛ. A y'i dɛn de ka kamalennin in filɛ fo ka taa su 3 dafa. A tɛ wuli, a tɛ jigin ka bɔ li in kan. N'a sɛgɛnna dali la, a bɛ wuli k'i sigi. N'a sɛgɛnna sigili la, a b'i da. Ɔ, Arisilukudu ma maa wɛrɛ dontɔ ye kamalennin in kan, a ma maa bɔtɔ ye a kan. Suman minnu sigilen bɛ, a b'olu dun. N'olu banna, o tuma kamalennin kɔni bɛ to ten. Fɔ a tile sabanan don, Arisilukudu de donna. Kabako fa dunya fa farankaba. Masakɛ in, a nana don ni ka na kamalennin sigilen sɔrɔ yen. A ye foli di kamalennin ma. Kamalennin y'i yɛlɛma, a y'a filɛ, a ye foli kɔmasegin, a ye Arisilukudu laminɛ. Arisilukudu ko a ma, a ko n balimakɛ. A ko naamu. A k'e ye jɔnni ye? E ye jinɛ ye wa e ye hadamaden de ye? Aa, n balimakɛ, e m'a kɛ fɛn sugu min ye, i t'i suguya fɔ ne ye. I cogo fɔ n ye joona dɛ. Kamalennin yɛlɛla, a ko n balimakɛ. A ko naamu. A ko e ye Ala ka jɔn sugandilen ye dɛ. A ko ne tɛ jinɛ ye, ne tɛ wɔkulɔ ye, ne ye bani hadamaden de ye. A ko e dun bɛ nin dugu in kɔnɔ, i bɛ nin pale in kɔnɔ, dugu yɛrɛ bɛɛ maa ti yan, maa si tɛ yan. Sow b'u cogo la, dulanw b'u cogo la, sigilanw b'u cogo la, kotew b'u cogo la, tabaliw b'u cogo la, kɔnɔw bɛ don ka bɔ. Dugu yɛrɛ so don kelen si bin tɛ. Dugu dafalen don a cogo la, fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen don, nka maa tɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ. Pale in yɛrɛ bɛɛ, maa tɛ pale in kɔnɔ ni e kelen ni pewu tɛ. O sababu dun ye fɛn jumɛn ye? N balimakɛ, i k'i cogo fɔ n ye. A ko n balimakɛ, a ko Ala ye kabako jir'i la. A ko ne ye hadamaden de. A ko i ɲɛ bɛ nin dugu in na dɛ. A ko hɔ. A k'i ma nin dugu in dɔn dɛ. A ko ne ma nin dugu in dɔn. A ko nin dugu in, a ko nin dugu in de tɔgɔ ko Usulu Magzumi. A ko yan de ye Magzumiya ye, nin dugu in. A ko n balimakɛ. A ko naamu. A ko yan de ye Magzumi ye. A ko Ala ye kabako jir'i la dɛ. A ko i ɲɛ bɛ nin dugu in na. A ko hɔ. A ko nin dugu in mɔɔw yɛlɛmanen de don. A ko kɔ dɔ de bi yan. A ko nin dugu in hadamaden bɛɛ de yɛlɛmanen don ka kɛ jɛgɛ ye ni k'u bila kɔ in kɔnɔ. A ko dugu yɛlɛmanen don. A ko sow b'a cogo la, nka a bana hadamaden n'a maaninfin bɛɛ de yɛlɛmanen don. A ko kɔ in ye kɔba ye dɛ. A ko kɔ in jɛgɛ, n'i taara yen, i bɛ jɛgɛ finmanw ni jɛgɛ bilenmanw ni jɛgɛ jɛmanw ye. A ko dugu mɔgɔw de yɛlɛmanen don ni ka kɛ jɛgɛ ye ni k'u fili baji in kɔnɔ ye. A ko maaninfin bɛɛ de kɛra jɛgɛ ye. A ko fo ne kelen. A ko dun sababu ye mun ye? A ko ne furumuso de y'u yɛlɛma. A ko ne furumuso, a ko diɲɛ da ni bi cɛ, maa ɲɔgɔnna, a ɲɔgɔnna dabalijugutigi tɛ dugukolo sanfɛ. A ko dɔnni b'a la, o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye. A ko dɔnni b'a la, o tɛ hali jinɛ na. A ko hali jinɛw bɛna dɔnni de minɛ ale fɛ. A ko yɛlɛmani ani gundo ani dalilu, o mɔnen de b'ale muso in bolo. Ale muso ɲɔgɔnna tɛ jamana in yɛrɛ bɛɛ. Ayi, n'a ko a b'i yɛlɛma k'i kɛ fali ye, walima a b'i kɛ fɛn wɛrɛ, walima a b'i kɛ jirijala ye, o ka nɔgɔ a ma i ko mori ni fatiya. A ka teli o fɛ kojugu. A ko ne furumuso in de y'o ye. A ko ne furumuso in de ye dugu in bɛɛ yɛlɛma. A ko sababu n bɛn'o f'i ye. A ko ne yɛrɛ min filɛ nin ye, a ko i m'a ye, a ye dulɔki bɔ a kɔ la. A ko i ɲɛ bɛ n fari bɛɛ tigɛ tigɛlen na ni gɛɲɛ nɔ ye dɛ. A ko ɲɛ b'o la. A ko Ala ye diɲɛ tile 7, tile 7, ne muso in de bɛna ni karawasi ni gɛɲɛ ye n kama. A bɛ ne sɛbɛkɔrɔ gosi ka n ba de bɛ dɛsi fo ka n fari bɛɛ tigɛ. N bɛ kulo, maa si tɛ min bɛ n fara a la, maa tɛ min b'a fara n na. So si tɛ ne, dabali tɛ ne. A ye ne sen fila nɔrɔ ɲɔgɔn na k'an kɛ nabara ye, ne tɛ se ka wuli ko ni Ala ye diɲɛ tile 7, tile 7, a bɛna ne ba de bɛ bugɔ yan de. Maa si tɛ min b'a fara ne na. A ko sababu, ne de ko a ma n ko maa kunnanko don, maa ta tiɲɛnen don. I ye dugu maa bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ jɛgɛ ye ka dugu halaki. N'o ye min fɔ a ye dɛ, a ye ne yɛrɛ fana kɛ nabara ye. A ko o kuma tɛ kelen min, ni ne y'o fɔ a ye, a ko Ala ye diɲɛ tile 7, tile 7 da, a bɛ ne ba de bɛ bugɔ, ne de bɛ kulo a bolo. A ko i ma n fari bɛɛ tiɲɛni. A ko ne de bɛ nin lahaliya in na yan. Aa, a ko e de bɛ nin lahalaya in na? A ko a ko dɔɔnin fɔ n ye i ka lahaliyaw kan dɛ. Sababu a nana cogo min na ni sababu min y'a to dugu yɛlɛmana, a k'e ka dɔɔnin fɔ n ye. A ko sabu e ka nin dugu in kibaru bɛ sɛbɛnni fɛnw na anw bolo, a ka ca san 200 ye. Ee, a ko n balimakɛ, a ko i tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ko Arisilugudu. A ko n balimakɛ Arisilugudu, a ko i ye tiɲɛ fɔ. A ko anw bɛ nin cogo in na, ne tɛ kɔrɔ, ne bɛ nin cogo in na, ne muso in tɛ kɔrɔ. Awa, dugu yɛlɛma, ne bɛ nin cogo in na ko a ka ca san 200 ye. Awa, maaninfin bɛɛ de jɛgɛlama bɛ baji in kɔnɔ. Arisilugudu quoi.